Bietene octobre kalo tile wɔɔrɔ san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni min nabaw sigi a ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka finitigilakaw kɔni bɛ ka san sɔrɔ Banbagaci wale tigilamaw kan ka taa fɛ sanga a n'a ka wagati ka kɛ ni Diripa ale ka kunnafoni kɔni carinni ye min ni a bɔra an ka finitigilakaw ka état major général des armées ale yɔrɔ la ni o ye Umar Jara ye a y'a jira k'a fɔ ko u ye garan da Banbagaci wale tigilama caman de la octobre kalo tile 4 san 2025 kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Segukaw olu fɛ yen nɔ Segu yɔrɔ bɛ yen ni ale bɛ wele ko Sogolo Banbagaci wale tigilamaw ka bolimafɛn sen 20 bɔɲɔgɔnko ka taga se u ka kɛlɛkɛminɛn tɔw olu ma ale ni Banbagaci wale tigilama 15 u ye garan kɔni da olu la Segukaw olu fɛ yen nɔ Tɔnbukutukaw fɛnɛ kɔni fɛ yen nɔ u ka kɛlɛkɛminɛn bolimafɛn o 2 bɔɲɔgɔnko ni o ye pick-up ye u ye olu 2 kɔni bɛɛ lajɛlen ni ka o tiɲɛ ala ni an ka finitigilakaw kɔni olu ka baara ɲɛdɔn fɛ an ka finitigilakaw ka état major général des armées ko k'a bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu yɔrɔ la u ka baara ɲɛdɔn ale sira fɛ. An bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ ale ni Joyila ni dugu 2 marabolo ɲɛmaw kɔni ye dɔ fara couvre-feu ale kuntagala kɔni o kan walasa basigi o bɛ se ka sabati cogo min na dugu ninnu kɔnɔna la fɛn min ye Kayikaw ta ye o bɛ daminɛ su nɛgɛ kanɲɛ 10 ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 o wagati ma a daminɛna octobre kalo tile fɔlɔ a bɛ taa kuncɛ a tile 30 san 2025 Joyilakaw olu fɛ yen nɔ o bɛ daminɛ su nɛgɛ kanɲɛ 10 ka taa kuncɛ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 o wagati ma o fɛnɛ daminɛna octobre kalo tile fɔlɔ a bɛ taa kuncɛ a tile 31 na min ni dɔ bɛ se ka fara a kuntagala yɛrɛ kɔni o kan bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni yamaruyalen don ka boli ni lɛrɛ kɔfɔlen ninnu na o bolimafɛn dɔ bɛ tali kɛ an ka finitigilakaw ka bolimafɛn kan ka taga se dɔgɔtɔrɔw olu ka bolimafɛn yamaruyalen fɛnɛ kɔni ma. Ka kɛ ni taji feerelaw kɔni kelen ka dɔ fara taji kɔni o sɔngɔ kan ko taji o gɛlɛyara an ka jamana marabaw olu ye dansigi taji kɔni sɔngɔ la min n'a yirala k'a fɔ ko gasoil ale litiri kelen o bɛ feere sefa wari 140 ani dɔrɔmɛ 5 fɛn min ye essence ye sa ale kɔni o bɛ feere sefa wari 150 litiri kɔni na maa o maa e de kɔni sɔrɔla faba kɔnɔna la k'i bɛ taji feere sɔngɔ wɛrɛ la min tɛ ni sɔngɔ ye ɲangili bɛ da i kan min ni o bɛ juguya kosɛbɛ taji feere yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni datugura an ka faba kɔnɔna la k'a sababu kɛ taji ale sɔngɔli yɛlɛni ye taji feerelaw olu fɛ. Conseil régional de Segu o ɲɛma ni o ye Siaka Dambele ye ale ni a ka bolimafɛn bolila ni maa 2 ninnu kɔni jasora maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni olu fɛ a kɛra octobre kalo tile 3 san 2025 a kɛra tilefanatɔw kɔni dunna wagati min na Bamakɔ ni Segu kɔni o sira la kunnafoniya kɔni a dira u ka segal kɔni fɛ a yirala dugu marabaw fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka u dɛmɛ ni duwawu ye walasa ni maa 2 ninnu kɔni bɛ se ka labila cogoya min na hɛrɛ ani baden na ka sababuya kɛ kabini u taara wagati min na sa ɲɛ kɔni ma se ka dɔn u sɔrɔ yɔrɔ kelen yɛrɛ kɔni na. Au conseil islamique ɲɛma ni o ye Aseri Sherifa Usmana Madani Haidara ye ale kɔni ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o ta walasa ka se ka duwawu don ka o kɛ fɛn min ye a terikɛ a n'a jɛɲɔgɔnkɛ n'a dɔgɔnin ni o ye Sherifa Jilal Manzura Haidara ye ni ale kɔni fagara octobre kalo tile 2 san 2025 a kɛra Tigini Kɔnɔbugu sira kɔni na nin cɛba in yɛrɛ kɔni tun ladonnen don ni ala ko de ye ka taga se a ka bololabila a n'a ka hinɛ ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw olu ma a taara bila a dayɔrɔ laban na fɛn min ye karido octobre kalo tile 5 san 2025 Segukaw olu fɛ yen nɔ maa caman de kɔni bɔra ni ka taa a bila a dayɔrɔ laban na an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya ye. An bɛ taa Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa u ka sigida bɛ yen ni ale bɛ wele ko Suban sira kɔni ale boli gɛlɛlen don kosɛbɛ bolimafɛn bolilaw olu fɛ ka taa se senamatigiw olu fɛnɛ kɔni ma ka sababuya kɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ bolimafɛn belebele boli ni o ye camion ye n'u bɛ cɛncɛn kɔni k'a kɔnɔ ka taa ni ka segin ka o kɛ olu kɔni teliyabagatɔ de don sanga a n'a ka wagati walasa u bɛ se ka caman kɔni ni ka o kɛ tile kɔnɔna la o teliya in de kɔni senfɛ sa o bɛ na ni sirabakan kasara ye siraba kasara min ni a bɛ juguya kosɛbɛ ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka maa dɔw yɛrɛ kɔni ka olu kɔni bɔnɛ u ni na nin ko in kelen bɛ ka maa caman ni ka olu kɔni kamana gan kosɛbɛ.
Juma tɛmɛnen na sa sɔgɔmara nɛgɛ kaya duuru o wagati fɛn min ye étage belebele dɔ ye ale de kɔni bɔra ka bin Kalana Kelebugukaw olu fɛ yen nɔ a kɛra sababu ye ni ka maa 4 bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni bɔnɛ u ni na maa 3 kɔni fɛnɛ joginna minnu joginna olu ta ni ka taa n'olu ye lapitaniso la teliya la bololaminɛn caman olu fɛnɛ kɔni tiɲɛna ka taa se katakataninw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna nin yɔrɔ bin sababu kɔni na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Fasokaw ka jamana o kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni karogɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni kɛlɛli ye sa Burkina fintigilakaw olu ye san sɔrɔ karogɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni kan a kɛra sababu sa u y'u ka kɛlɛkɛminɛn caman ni ka o minɛ u la ka taga se a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw kɔni ma banbagaciwale tigilama ninnu yɛrɛ kɔni caman kɔni bɔnɛna a ni na nin kɛra nisɔndiyaba ye fɛn min ye Burkina Faso fintigilakaw olu bolo ka sababu kɛ u ye san sɔrɔ banbagaciwale tigilamaw kan. An bɛ to kɔkan kibaru kunnafoniyaw kɔnɔ halisa an bɛ taa Faransikaw ka jamana o kɔnɔna la u ka minisiri ɲɛma ni o ye Sebastien Lecornu ye ale kɔni ye walan ni ka o sɛmɛ bi octobre kalo tile 6 san 2025 a kɛlen kɔ ka tile 27 dɔrɔn ni ka o kɛ minisiri ɲɛmaya kɔni na a bɔra ni ka minisiriw kɔni ni ka o sigi kunu yɛrɛ kɔrɔ ni o bɛna karidon kɔni ma octobre kalo tile 5 san 2025 minisiriw kɔni sigilen sa a kuma kɔni munumunu kana kɔrɔfɔli kɔni cayara kosɛbɛ a kɔni ye walan ni ka o sɛmɛ ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabi Faransi kɔni kɛra Faransi ye k'a fɔ ko minisiri kɔni ka tile 27 ni ka o kɔni kɛ minisiriya la ka tila ka bɔ a la ni ye a siɲɛ fɔlɔ ye Faransi kɔni ale bɛna minisiri wɛrɛ kɔni ni ka o ɲini ka ni cɛba in kɔni ka ale nɔ labila. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo bi tɛnɛndonya na ni k'a da kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniyaw la fɛn min ye Jawando service ye ale de ye anw ka kunnafoni jukɔrɔma dondoba ye an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ Jawando service ko k'a fɔ a ka clients bɛɛ lajɛlen k'u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ wa u ka baara tɛ terrain feere dɔrɔn ye e maa min bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka i ka so jɔ plan kɔni t'i hakili la plan baden de bɛ Jawando service ma aw bolo plan cɛ ɲumanw k'a di aw ma aw ka se k'aw ka so ni k'a jɔ lafiya la e maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka plan b'i hakili la a fɔ Jawando service ma ye u bɛ plan ɲumanbaw ni ka o bɔ ka di aw ma u bɛ tila k'a fɛnɛ jɔ k'a di aw ma dukɛnɛ belebele de bɛ i bolo i t'a dɔn i bɛ n'i ka dukɛnɛ yɛrɛ kɛ min ye a jɔli fɛnɛ se t'i ye a di Jawando service ma o bɛ décoration ɲɛnɛmaba ni ka o kɛ aw ka dukɔnɔmanaw olu la Jawando service kɔni nana maliyɛndenw lafiyali kama ani minnu fɛnɛ kɔni bɛ tunga la a y'u wele u ka nɛgɛjuru sira la walasa aw bɛ se ka kunnafoniya caman ni ka o sɔrɔ aw k'an bɛn sini inchallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.